Fagate Karaba, a ye sira bila o ma ɲɔ kura bi tɛmɛ Fati Karaba. A ye sira bila o kɔɲɔmuso ka tɛmɛ Fagati Karaba. A ye sira bila o Maramu Tarawele ka tɛmɛ Fati Karaba. A ye sira bila o Zena furu la Fagati Karaba. A ye sira bila o Maramu Tarawele furu la Fagati Karaba. Ayo! Ey! Bi ye donba ye Maramu Tarawele furula Zena. Zena furu ye jigiya ye ka na. Zena furu ye ntɔndabana belebeleba dɔ ye. Zena ni muso furula i tagayɔrɔ man ka cɛ cɛ ni lahara cɛ la. Zena furu ye de ye. N ka cɛ, jɔnni ye bila nin kuleli la yan? E bɛ se ka na kule ninnu na cogo di? E b'u dɔn wa? Ɛ, jeli minɛri ni sabali sa, an bɛ ɲaga de la, an tɛ kɛlɛ la yan. A ye tɛgɛrɛ fɔ jeliba kun. I ɲɛ b'a la dɛ, i ka malangolo a nege tɛ nin na dɛ. N'i ye mun mana ko e ta ɛ n terikɛ. Ee, a mana ta ye tiɲɛ yɛrɛ de, i t'i jɔ mɔgɔw ka dɔn mɛ yan, e yɛrɛ kuma. Ɛ ayi ɛ, bi ta in tɛ kɛlɛ ye sa. E k'e yɛrɛ sira sabali, e ka bɔ a ɲɛ ma ni jeli ɲɛnamaw ka na u ka na. Ee, ayi, Jeliba, tɛmɛ n'i ka ko ye, n y'i jansa ni 400 ye. Amadu yo! Ya Amadu yo! Jɔnti yɛrɛ so! Fala k'i sɔn de. Jeliya! Jeliya! Fara ka kɔɲɔ jara, a ka kɔɲɔ jara, a ye jelikɛ min ta, a y'a suwazi. Fɔlɔ jeliya kun ye dilanni de ye. Ka tugu jatigi kɔ. Ee, ayi, jɔ jɔ jɔ. Hali ni fɛn t'a kun. Ayi, fɛn to yen sa. Ka Fɛn to tugu yen. jatigi kɔ. Hali ni fɛn t'a bolo. Jatigi kungo mana se, n'i ma y'a kungo la, i y'a janfa jeli ni jatigiya la. Jeliba i ma ye, o de kama ne kɔni welela yan. Aa, ɔ n y'a faamuya, kɛlɛko tɛ papa. Ɛ, ne y'aw faamu koyi papa, nin tɛ kɛlɛko ye. Wari min dir'i ma sisan, 1500, ɛ, a bɛ wari d'a ma, n'i tilala an b'a tila. Walahi n bɛ k'a bɛɛ kala kelen nɔfɛ dɛ, tɛmɛ n'a yan ka taa. A furula Amidu furula Amidu Tarawele furula sa. A furula Amidu, furula Amidu Tarawele. E jeliba yɛrɛ kama ko nin ma ɲi sa, i bɛna n ka dɔnkili ban fiyewu sisan. An ka taa. Walayi walayi, i sen bɔ, hali i sen bɔ a la. Non, a ye ko I kɛ sen jeli bɔ an ka ko la. quoi. Non, Ah, c'est minɛri pas nin ça. fana. I welela, i bangara, i nana retard la. Ne ka ko sɛbɛlamaw la, i bɛ tila k'i Ɲamakala ninnu ka problème ye nin ye. A furula Amidu furula Amidu Tarawele furula sa. Furula Amidu furula. A furula Amidu furula Amidu danbetigi furula. A furula Amidu furula Amidu karamatigi furula. A furula Amidu furula de. Aw ko nin teri furula sa. Furula Amidu furula de. Amidu furula. Gbɛrɛ gbɛrɛ la Amidu gbɛrɛ la. Jɛnɛnu gbɛngbɛngbɛ gbɛrɛ la gbɛngbɛngbɛ. Ubi kɔni ye mun na kɛ dun mi da ka ne la. Sɛnɛku t'a cɛ ye o. Jeliba ni n ka bɔgɔlan disa ye walayi jeliba. Gbɛrɛ gbɛrɛ la Amidu gbɛrɛ la. Jɛnɛnu gbɛngbɛngbɛ gbɛrɛ la gbɛngbɛngbɛ. Balima ɲuman lo Amidu kɔni furu la yan. Amidu gbɛngbɛngbɛ gbɛrɛ la gbɛngbɛngbɛ. Ala ka furu ni si bɛɛ. Ami. A kuru la sɛbɛ. A dugu mana sɔrɔ a b'a bɔ a si la. Sɛbɛduba. N'i y'a mɛn dɔnbali ti dɔn, halisa dɔdɔ ma se. N'i y'a mɛn dɔnbali ti dɔn, halisa dɔdɔ ma se. Ba-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Yarima Ala ka furu ni si bɛn. K'a kɛ sima fila ka furu ye. Amina. K'a sen ni bolo bɔ a la. Ni jeli nana retard la, a ye n sen den nin na dɛ. Papa, Ɛ ɛ jeliba naamu papa. naamu naamu An ka ɲɔgɔn lamɛn. naamu Tiɲɛ don. naamu. I ye ne kɔ kelen in ka yan. Naamu. Nka kɔrɔmatigɛ dɔ bɛɛ ne don muso la, bɛɛ ne cɛbakɔrɔ la dɛ. Ɛ ayi jeliba, dɔnkili n'a kɔrɔ de don. N'i ye dɔnkili da n'a ma don finman na. Ɔ papa, i bɛ wari in tila, sinon walahi n'a b'i kɔnɔ de k'i bɛ taa ni nin wari in ye, i bɛ sugu dɔ bi walahi. Ayi, segi wolobada nun b'a ma. Jeliba. Naamu. N bɛna min f'i ɲɛna. Bi kɛnɛ in ye ne de ka kɛnɛ de ye. Voilà. Ne min ye jalatigi ye. Jalatigi. Ne ka Zeyina sigilen filɛ nin ye. Naamu. Zeyina ni ne den de ye daga wuli teriw ye. Depuis denmisɛnninya la u tɛra fo ka na se bi ma. N'i y'a Zeyina ka kɔɲɔ ye bi, ee ne bɛ yuguba de sa jeliba. Ko b'i bolo tɛmɛ Ala yuguba bi, ba yuguba, ala yuguba bi. Ba yuguba. Ala yuguba bi. Ba yuguba. Jalatigi sewalen don. Jalatigi sewalen don. Ala yuguba bi, ba yuguba, ala yuguba bi. Ne ma dɔn nin den ye, n tɛna dɔn den wɛrɛ K'a d'i ma jeliba ko k'a minɛ k'a d'i ma. I filila 200. Seli minɛ. Aa nin minɛ, An kɔrɔ an ɲɛ daba nin minɛ. ko ka mun kɛ? O tuma dangaden don 200. Nin minɛ o ka Papa fisa ni bila n t'a minɛ. I t'a fɔ ne ka kɔɲɔyɔrɔ n ka kɛlɛkɛyɔrɔ ye. Ayiwa. Jeliba. Naamu. N'i ye i bɛ don ko o ko la. Naamu. I b'a kɛ k'a kɛ k'a ɲɛ. O ye tiɲɛ ye. Nin filɛ nin ye. Naamu. Sini a bɛ masɔnya la an fɛ. Sinikɛnɛ a bɛ jeliya la an fɛ. O kɔta bɛ yɔrɔ wɛrɛ la. Tutarako. I ka baara kɛ. I bɛ s'i ka baara kɛ ko ɲuman na. A ɲɛna tan i ka wari bil'i kun nin bɛɛ y'i ta de ye wa a ma ban dɛ ko camanba de bɛ sira la. Bari sabula n'i y'a mɛn Zena ne de don. N'i y'a mɛn fɛnɛ ko ne Zena de don. Wa Vara fɛnɛ ye n terikɛ ye. Bi an bɛ kɛnɛ min kan yan nɔ nin ye an yɛrɛ kungo de ye nin tɛ wali kungo ye dɛ. Bɔn ko ba de bɛ sira la minnu tɛ kelen ye. N bɛ bɛɛ fo ne b'a fɛ ka dakuruɲɛ fila fɔ. Ayiwa naamu. Ɔ ni ne ye yan tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ hakɛto ɲini kɛ Vara fɛ mais ne bɛ yan dɔ de sababuya la o de kumana ne fɛ ka ne dusu da n'o ye n ka patron ye n'o ye n ka chef ye Zipe n b'a fɛ bɛɛ ka tɛgɛrɛ fɔ Zipe. Jeli minɛrini e n'anw bɛ ɲɔgɔn dɔn bi ko tɛ. Ɔ Zipe tɔgɔ la kabini n'a nana a ma kuma nka anw ye Zipe ka nafanw de ye. Bonya diyara n ye nka fɛn min y'a Orange Money ko ye n t'o la. Ɲininka Zipe ɲininka Datu Jara de ɲininka Segu da kɛlɛmasa de waliden tigɛ maden yɛrɛ bati mɔgɔ minnu fɛ Zipe dun ye alu fa ye bati mɔgɔ minnu fɛ Zipe kɛra anu ba ye kɔrɔ tɛ mɔgɔ minnu fɛ Zipe kɛra anu kɔrɔ ye alijigi ti mɔgɔ minnu na Zipe kɛra anu jigi ye Segu da kɛlɛmasa de waliden tigɛ maden ye dana dana mɔgɔ dɔgɔyara mɔgɔninfin mana tugu i jigi la mɔgɔ kɔ jigiya bɛ sabati ye ni tugura mɔgɔ kɔ i tɛ mɔgɔninfin min fɛ mɔgɔninfin min t'i fɛ o ko tɛ laban na. Kosɛbɛ. Amidu de furula bi Amidu Tarawele Zena Sise ta cɛ ko Zipe nana tigiya ni danaya de ma yɛlɛ ni min bɛ mɔgɔninfin fɛ n'a t'i fɛ n'i tugura kɔ a bɛ diɲɛ na nkalon ta ka da i la a bɛ dugu bila nkalon ta ka da i la diɲɛ mɔgɔ tɛ k'i fɛ i bɛ lebu cɛli la. Kosɛbɛ. Ɲininka Zipe ɲininka Datu Jara de ɲininka Segu da kɛlɛmasa de waliden tigɛ maden ye Segu. Yɛrɛwolo n ko ne y'o de fɔ sa e de ye fɛrɛba ye tɔgɔ in ma da i la gansan ko fɛrɛba bilahi i ka kɛwalew la i ka finidon tɔgɔw e yɛrɛ ka comportement tɔgɔw la a dar'i la ko fɛrɛba yɛrɛwolo a barika nin y'a daminɛlen fila ala o ye 400 bɔlen ye 600 800 bɔra Alahu akubaru ala nin ye 1800 ye ne y'o de fɔ bilahi fɛrɛba i sigi hɔrɔn tɛ se ka jeli sɔn. I ɲɛ b'a la dɛ i sigi kɛnɛ nin kɔnɔ yan ne y'o de fɔ bilahi cɛw bɛ yan dɛ mɛ e ye cɛw ba miliyɔnba de ye n ko i ka pise cɛbakɔrɔ caman ye cɛbakɔrɔ caman sigi bɛ manamana ko kɛ la ani k'ale dɔgɔya bilahi ne y'o de fɔ i su ka fisa n'o ɲɛnama ye. N tɛ wari dɔ sɔrɔ i bolo walahi n bɛ tila k'a d'i ma bɛɛ ni min cɛ. Nin tɛ Zipe ye yan wa ne bɛ se ka layidu ta Zipe ye. K'a kɛ 4000 ye. Jeli minɛri. Naamu. A mana filɛ nin ye. Ne kun ko n bɛ joli d'i ma. I kun ko ne ma k'i bɛ 6000 de depo kɛnɛ kan. Ɔ ne ko n ko n tɛ Orange Money ko la. Ayi ne kun ko 6000 de bɛ n kun yan n ko n bɛ 6000 d'i ma. N ko n ko n'o man di ye n ko kɔfɛ n bɛ depo k'i kun. I y'o fɔ. O tɛ wa? Awɔ. Jeli minɛri. Nin kɛnɛ in kan yan. Kabini e nana est ce que 6000 sɔrɔ? Kabini ne nana nin kɛnɛ in kɔnɔ yan dɔ ye 1000 ni kɔ di yan n ka jatigi sɛbɛlama n'o ye fɛrɛba ye a ye 1800 de di yan. Nka 6000 tigi 1800 tigi e bɛ jɔn de fɛ? Ne bɛ jatigi sɛbɛlama de fɛ jatigi min b'a kuma k'a kan ni hɔrɔn don ni laadiri don n'a t'i bila ka tila k'a fɔ k'a b'i ta ne b'o jatigi de fɛ. Ne bɛ ɲininka o maa min bɛna 6000 d'e ma ani mɔgɔ min bɛna 1000 ni dɔɔni d'e ma e bɛ jɔn de ta dɛ? 6000 tigi kɛ maa bɛ ɲininkali k'o yɛrɛ la wa? 6000 ni 1000 ni kɔ ye o ye kelen ye. Ayiwa jeli minɛri ne bɛna 6000 d'i ma taa ka na t'a la nka n b'a fɛ I ka n kɔrɔta nin bɛɛ lajɛlen sisan sisan. E bɛna 6000 di yan wa? Sisan sisan. Aa Ala, walahi n'i ye 6000 di, n bɛ fasa da e la yan bi min ma deli ka da maa la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ. Jeli minɛri a daminɛ sisan. Dɔn kɛ i ka n fasa da. Alahu akbar, n ko bilahi jama silamɛw, a ye tɛgɛrɛ fɔ, aw ka baladi fɔ, bilahi a mana de ko k'a bɛna 6000 di ne ma nin kɛnɛ in kɔnɔ, n'a y'a kɛ a ye koba kɛ, dugawu den ani barika den, yɛrɛ wolo, ne y'o de fɔ, Ala ye e da ka kunnama d'i ma. I kumana bɛɛ fasa la, ne b'a fɛ i ka dɔn nin kɛ ne fasa la, ne ni mɔgɔ kelen yan. E kuma fɔ, a ye tɛgɛrɛ fɔ kɛ, a ye tɛgɛrɛ fɔ, ne de y'o fɔ sa, e ni Amala ye, bilahi yɛrɛ wolo den, dugawu den ani barika den, cɛbakɔrɔ min bɛ se ka 6000 di a ka jeliba ma, ne bɛ fɛ i ka kɛ o la. Fɛrɛba, e ni ne tɛ kelen ye, walahi a y'a dalakan falen sisan. I ka wari. Ne bɛ sira ɲininka. Ne y'o de f'i ye o, n'o ye hɔrɔnkolonya ye. Walahi Fɛrɛba, tiɲɛ yɛrɛ la. Hɔrɔnkolon de bɛ layidu ta ka tila k'a pɔrɔn. Fɛrɛba kana jigin na, a ye ne hakili sunya. Walahi kana jigin na. A ye mankan da, a ye mankan da. Ko ɲɛka ko k'aw k'aw lamɛn. Ko kuma b'a bolo a bɛna min fɔ jama ye. O tuma aw bɛɛ ka kulo mada. Awɔ, kɔɲɔkɛ an tulo b'i la. Yɛrɛwolo. I ni ce jeli minɛri. An ba ni ce. Walahi Yɛrɛwolo, bi y'i ka don de. Kuma o kuma ka di da a fɔ, an tulo b'i la. Ayiwa, n b'aw bɛɛ lajɛlen fo. K'aw b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Aw fɛn fɛn y'aw sen bɔ aw kɔnɔ kɔrɔ ka se yan. Ɔhɔn. N b'aw bɛɛ lajɛlen fo. K'aw fɛn fɛn y'a sen bɔ aw kɔnɔ kɔrɔ ka se, k'aw y'a bɛɛ fo. Ayiwa, alihamudulilayi rabili alamina, bi ye n ka don ye. Ko bi y'a ka don ye. O hukumu kɔnɔna la. Ko hukumu kɔnɔna na. N b'a fɛ ka fɛn dɔ kɛ n muso ye, fɛn mun n'a ɲɔgɔn tɛna kɛ. K'a bɛ fɛ ka fɛn dɔ k'a muso ye, fɛn min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ kɔɲɔmuso ye fɔlɔ. Tɔw bɛ bague d'alliance de di u muso ma. Ɔhɔn. Ne tɛna bague d'alliance d'a ma dɛ. Ko tɔw bɛ bague d'alliance di u muso ma, k'ale tɛn'o d'a ma dɛ. Ne bɛna fɛn de d'a ma. Ɔhɔn. Fɛn min bɔra anw yɔrɔ. Depuis lawale ni fɛn minnu bɛ yen n'an kun bannen don a ma. N bɛn'o fɛn dɔ de d'a ma bi. Ɔhɔn. A ma sigi ni fɛn min ye. K'ale bɛna fɛn d'a muso ma, ko depuis lawale fɛn minnu bɔra an yɔrɔ, ko an ma sigi ni mun ye, an b'i bolo. Aa Yɛrɛwolo, a ye tɛgɛrɛ fɔ. Walahi. Ayiwa Zena, ne bɛna nin collier in de d'i ma. Awɔ. K'ale bɛna nin collier in di Zena ma. Bon, i kɛra ne fɛ. Ko a kɛra ale fɛ. A ye kule. Mɔgɔ mun kɛra i fɛ, i t'o sara sɔrɔ. Ko mɔgɔ min kɛra i fɛ, i t'o sara sɔrɔ. Ne ne ka sara jansa ye. Ayiwa Zena, ko nin y'a ka sara ye ka d'i ma. Walahi. A ye tɛgɛrɛ fɔ. N ko ne y'o de fɔ sa. Cɛ bɛ yen, cɛkɛ bɛ yen. Bilahi e ye cɛ ye. Kibili kɔrɔ 2 ani tila. A barika ye fara. Walahi. N ko ne y'o de fɔ sa. Cɛbakɔrɔ bɛɛ tɛ se k'a muso nisɔndiya. E filɛ ka fɛn min don i muso kun na, nin m'an ka tabiyaw fɔ, wa nin bɛ kuma an ka kɔrɔlenw kan. Aa Yɛrɛwolo, bi y'i ka don de ye. Jeliba. Naamu, ko ne jeliba. Ne cɛ bɔra ka cadeau min di yan, a diyara n ye yɛrɛ. Ko ale cɛ bɔra ka cadeau min d'a ma, k'a diyara a ye. Nka sanu tɛ n bolo, wari tɛ n bolo ka d'a ma. Ko sanu t'a bolo ka d'a ma, wari t'a bolo ka d'a ma. N bɛna ni de d'a ma. K'a bɛna ni de d'a ma. A ni a n'a dusukun, k'a bɛna o d'a cɛ ma. A ye tɛgɛrɛ fɔ. N ko ne y'o de fɔ sa. I b'a dɔn dɛ, hakili min bɛ e la dɛ, o de y'i tɛmɛ i ɲɔgɔnnaw la. Jeliba. Naamu. A fɔ a ye k'a ko k'a b'a ni di n ma, o diyara n ye. Zena ko k'a f'i ye k'i ko k'i b'i ni d'a ma, k'o diyara a ye. Ala ka kanu. Ko Ala ka kanu to. N bɛ dugawu ɲini aw fɛ. K'a bɛ dugawu ɲini anw fɛ. A ka dugawu kɛ anw ye. Ko an ka dugawu kɛ olu ye. O tuma dugawu b'i ye, k'aw ka dugawu kɛ jama. A ye tɛgɛrɛ fɔ. Walahi ne y'o de fɔ sa. N ko Ala ye diɲɛ da k'a fɛrɛ. Cɛ ni muso bɛɛ ka alamisanin kelen juru bɛ Ala la. O tuma bi y'aw ka don de ye. I m'a ye fɛn bɛ kɛ tan de. Wari tɛ fɛ sɔrɔ, sanu tɛ fɛ sɔrɔ. Ni na kanu de bi, o ye fɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye. Bilahi, Zena ko k'a y'a ni ni a dusukun di i ma. Jeliba, Yɛrɛwolo, naamu. N bɛ hakɛto ɲini aw fɛ tuguni. K'a bɛ hakɛto ɲini k'an fɛ tuguni. Ne hakili la ne ni e kun bɛnna fɛn dɔ kan. N kɛlen don ka fɛn dɔ layidu ta i ye. Kosɛbɛ. Wa jeliba bi. N bɛ misi tura kelen d'i ma n muso jansa la. Alahu akubaru, aw ma nin mɛn wa? N ko ne y'o de fɔ sa, ko a bɛna misi kelen a di ne ma tura kɛ. Bilahi a kun ye layidu ta ne ye ko n'a ka furu don sera ko a bɛ koba kɛ ne ye. Ne de kun ma se ka ko in supporter. Wa bi a ye layidu fɔ nka a tɔ tora lawaleyali le. Ne b'a dɔn i ti nkalon tigɛ hɔrɔnkɛ. A barika ye. Ayi jeliba. Naamu. Cɛya ye kan kelen, kan kelentigiya ko de ye. Ko cɛya ye kan kelentigiya ko de ye. Ne de y'a fɔ wa n b'a kɛ. Ko ale de y'a fɔ ko wa ale b'a kɛ. Tarawele, ayi nin ma bali n na o. Jama, a ka hakɛ to. Kɔkɔ a ka to. Jeli minɛri. Naamu. Ne tun y'a fɔ i ye waati dɔ la. N ye layidukan dɔ tigɛ. E ka hakɛ to na, i jɔ yan yɔrɔnin na tan. Wa n tun y'a f'i ye. N ko n b'i sɔn. Awɔ. Hɔrɔn bɛ minɛ a dalakan de ma. Ko hɔrɔn bɛ minɛ a dalakan de ma. Ko ale kun ko k'a bɛ ne sɔn. Bi y'i sɔn don ye ne fɛ. Ko bi ye ne sɔn don ye ale fɛ. Voilà, nin ye e yɛrɛ ta ye. I k'o minɛ. Awɔ. Nin ye ne dɔgɔmuso jansa ye. I k'o minɛ. O ye 400 ye. Nin ye Fara yɛrɛ ta ye. O ye 500 dafalen ye. Nin tɔ ye. E jeliba. Nin ye e yɛrɛ ta ye fɔlɔ. Kelen. O ye 900 ye. A kɔrɔmatigɛli. A ka dabila. Nin y'o jansa ye jeliba. A ma nin mɛn 1000 ni dɔrɔmɛ 100 ko ka kɔrɔmatigɛli dabila. A i jɔ, n ma fili kɔni, 1300 don ko ka kɔrɔmatigɛli dabila. Ayi, yɛrɛwolo, ne y'o fɛ yen koyi, ne tɛ kɔrɔmatigɛli kɛ koyi. Nka n'i ye hɔrɔn majamu, hɔrɔn barikabaliw de b'a f'i ma ko kɔfɛ. O de kama ne y'o fɔ, sinon ne tɛ, ne kɔni tɛ kɔrɔmatigɛ sa. Walayi, ni kabini ni e dɔn don min na k'a ta o don la fo ka n'a bila bi la, bilahi, dusu suma ani nisɔndiya min ne sɔrɔ, o ma deli ka ne sɔrɔ fɔlɔ. A barika ye, a barika ye. E filɛ nin ye han. Kɔɲɔ in bɛ laban banni na dɛ. Awɔ, wele. Awɔ. Ne ka nin yɔrɔ in lamɛn. Awɔ. N yɛrɛ tun y'a fɔ jama la, n ko kɔɲɔ bɛ yen. N bɛ 400 d'i ma. Awɔ. Awɔ. O ye kɔɲɔkɛ jansa ye. Awɔ. I ka tila k'a lase. Ko n ka kɔɲɔ bɛ yen sɔɔni dɔrɔn. Ala. Ko ni Pupe ka kɔɲɔ bɛ yen. Walahi, yɛrɛwolo. N ko ne y'o de fɔ. N'i ni yɛrɛwolo yɛrɛ damaw cɛ la, yɛrɛwolo ko de bɛ bɔ a kɔnɔ. Nka ni adamaden barikadenw cɛ la, barikadenya ko de bɛ bɔ a kɔnɔ. A bɛ wele ko k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Ko a ye 400 di. O ye jeliba jɛ ye, kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso jansa ye. Ko wa a yɛrɛ ni Pupe ka kɔɲɔ bɛ yen. Ko k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Ko bilahi, sɔɔni dɔrɔn kɔɲɔ bɛ kɛ. N'o ma jɛ maa min ye, ko k'a yɛrɛ fa. Jeli minɛri. Naamu. Kɛmɛ filɛ nin ye, i b'o minɛ. I bɛ kunjɛ ɲini, i b'i ko o la, o b'i jeli ma diya dɔɔnin. N kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. N t'an bɛɛ fara an ka kɔɲɔkɛyɔrɔ la. Awɔ. N yɛrɛ ta bɛ sira la. Yɔrɔ ko aw bɛɛ bɛ bɔ nin na. N'i ma cɛ o cɛ ye n ka mariage la. Awɔ. N ma muso o muso ye. An bɛ sa ɲɔgɔn na dɛ. Jagoya ye tali ye wa. N kɔni ye n ta fɔ k'o bɔ a la. Wala sɔɔni dɔrɔn ni Pupe ka mariage bɛ kɛ. Wala n'o ma diya mɔgɔ min ye, o ka sa. Wa an tɛ taa, jagoya de ye tali ye wa. Anw tɛ taa bi, an tɛ taa sini. Tɔgɔ fɔ, a ko ko n'a ka di mɔgɔ min ye, e tɔgɔ fɔra. An ma la, an ti ye kɛlɛkɛyɔrɔ la bi koyi. Est ce que i y'a faamuya? A y'a ka kuma de fɔ. I n'i nana dɔgɔ kɔɲɔ la, n'a fɔra ale ka kɔɲɔ don ko bɛɛ ma taa, o ti bɛn dɛ. Wa bɛɛ bɛ taa, a bɛ taa hali sini, i bɛ taa. E ma ɲin dɔn ni min ɲini jugu dɔn, jɛ bɛ yɛlɛ i la ma ɲin dɔn. E ni dara la, ni dara teri jugu la, jɛ bɛ yɛlɛ. Ni dara la, ni dara yebaga jugu la, jɛ bɛ yɛlɛ. Ni dara la, ni dara baden jugu la, jɛ bɛ yɛlɛ. Kɔɲɔkɛ kurani ni min ɲini jugu dɔn, jɛ bɛ yɛlɛ. Ne bɛ ye, jeliba fɛnɛ bɛ ye, teriw bɛ ye, kungokɛ teriw bɛ ye, minnu m'i janfa, minnu kɛr'i fɛ sa, dusukun na kanu na, olu bɛ ye sa de. E ma ɲin dɔn, ma ɲini jugu dɔn, jɛ bɛ yɛlɛ. Ayiwa, sisan a y'a jɔ, an bɛna fatiya ta, bɛɛ ka fara ɲɔgɔn na, an ka dugawu kɛ kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso ye. A ye fatiya minɛ. Bisimilahi rahmani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. والفاتح لما أغلق. آمين. والفاتح لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وآله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. صل سبحان ربك آمين. ما يصفون والسلام على المرسلين. آمين. آمين. Ala k'a kɛ furu. Amina rabi. Amina rabi. Amina rabi. Awa, Ala ka furu ni si bɛn. Amina. Ka kɛ silamɛ fila ka furu ye. Amina. Ayiwa Zeyina, n'i taara furuso la, i muɲu dɛ. Furu ye muɲu ni sabali de ye. I b'i muɲu k'i sabali, k'i kɛ k'i cɛ bɛrɛbɛrɛ, k'i cɛ hakilina ɲini k'a dɔn. Ayiwa, Ala ka den k'aw tiɲɛ ye. Amina, amina. Ka den d'aw ma, den min b'aw tiɲɛ ta.